yasa ka se ka kɔnɔ kuma ka bɛɛ lajɛlen fɔ malidenw ɲɛna n y'a fɔ nin baara in a tɛ taa ayiwa cɛsiri ani wulikajɔ kɔ maa caman olu de kɔni b'o kɛ Adama Jalo ale ye cɛsiri kɛbaa dɔ ye fo ka taa se Fatumata Tarawele Salifu Tarawele Mayimuna Tarawele Fatumata Tarawele awɔ Salifu Tarawele awɔ an bɛ segin a kan Mayimuna Tarawele ninnu bɛɛ lajɛlen de ye nin cɛsiri kɛbaa ye fo ka taa se an ka ɲɛmaaso a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma olu de bɛ kɛ sababu ye aw bɛ diya ninnu k'olu sɔrɔ ka kumakan ninnu k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ mɛn foli ni waleɲumandɔn an b'o kɛ ka ɲɛsin u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ma an y'a fɔ minnu tɛ juru sɔrɔ ni san tɛ kanubaw ni dɛmɛbaw ni bilasiralibaw olu caman o kɔni o banna ayiwa an bɛ foli ni waleɲumandɔn kɛ a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na nka maa min n'an b'a ta tɔgɔ ma o de ye Mamadu Fa Senpara honorable Mali in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn maa dogolen tɛ n'an ye ale fo an y'a fɔ cɛba bɛ diɲɛ fan o fan i bɛ taa musoba yɛrɛ kɔni dɔ sɔrɔ yen sarangosi saran a kɛra anw jigisɛmɛ yiri ye sarangosi saran anw jigisɛmɛ bere don ayiwa n'a y'a kɛ anw b'a fɔ ayiwa fo ka taa se ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Mamadu Fa Senpara Kalilu Senpara an jigisɛmɛ yiri o ye a fɛnɛ ye a y'a kɛ o kuma la anw yɛrɛ kɔni fɛnɛ an b'a lakali b'a ye k'a fɔ bamananw ka kuma don ko ngaraw olu b'a kelen-kelen kɛ nganaw olu b'a kelen-kelen kɛ ngaraw olu fɛnɛ b'a kelen-kelen fɔ hali ni anw tɛ ngara ye diɲɛ sirakuraw an bɛ se ka jate o ngaraw fɛ bari ala ye an tɔgɔ di ala ye an wakiliw ka se ka o kɛ mikrojuru ye ala ye an da yirimɛ k'o bɔ mikrojuru la ayiwa an kɔni bɛ dugawu de kɛ an yɛrɛ sa ka dugawu kɛ Mali bɛɛ lajɛlen ko kura tuguni mɛriw la fara biriki n'ale fɔra ka ban dɔrɔn tɔgɔw hakiliw bɛ jigin n'o o de ye Umaru Togo la k'a fɔ ka waleɲumandɔn commune 1 mairie bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka daminɛ monsieur Tunkara n'o ye chef comptable ka taa se monsieur Bama ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye mairie sigale ka foli kɛ nin nɔ an bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya tuguni min ye terre des hommes ɲumanba ɲumankɛ tɔn o dɔ don ayiwa k'a bɛɛ lajɛlen fo min bɛ tali kɛ an ka musoba min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ nin nɔ ni o ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Manda an bɛ foli k'a la bi nin waati in na an y'a fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ Jariyetu Manda Watara an kɔni tɛ ɲinɛ ale ka foli la an y'a fɔ ka waleɲumandɔn ka terre des hommes bɛɛ lajɛlen fo ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la n'an ye foli kɛ ye an bɛ taa impôt kɔnɔna la alama hali ni ayiwa warikilaw waati yɛrɛ kɔni ma se sa an bɛ u fo yanni a don yɛrɛ kɔni cɛ o la ni a sera ayiwa dantigɛli jan kɔni o tɛ a la bilen ka muso min bɛ ni u bɛ wele Madame Ba Fanta Sise an bɛ ale fo ka bɔ ale la min bɛ tali kɛ Madame Sidibe Fatumata ayiwa Madame Sidibe Fatumata Bagaga an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na adama minnu tɔgɔ fɔra ani minnu tɔgɔ ma fɔ foli ni waleɲumandɔn an b'a kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Super GT tulu la tulu tulu la sangalamaci tulu la sangalamaɲɔ tulu la dani sanji an bɛ taa ale mankutu lamɛn kana Universel Media Jen izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelenw climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuraman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la
téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88. Universel Media, minimum tabali dambali segembali ladegibali. Siga foyi t'a la adama bamananw ka kuma don taa ni ka sigi o tɛ dantigɛli jan a t'a kun bɔ bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ diɲɛ keleyatɔnba o ta yɛrɛ fɛnɛ kɔni kɔfɛ ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa nanzaraw ni a bɛ fɔ union européenne olu ka kɛlɛkɛcɛ jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu ye kalan karamɔgɔ ye ka na min bɛ tali kɛ anw ka finitigilakaw la mali kɔnɔna la nɔ ka kalanbolo yɛrɛ kɔni do olu ma i b'a ye an bɛ waati laban minnu kɔni na adama o y'u ka ayiwa minɛnw minnu ye kɔminɛnw ye k'a bɛɛ lajɛlen kɔni k'a kɛ ɲɛminɛ ye bi an bɛ waati min na kosow ni kasaw a bɛɛ lajɛlen olu de kɔni cɛra i b'a ye ATM i b'a ye nanzaraw olu ka finitigilakaw de kɔni kun b'a kɔnɔ u nana u bɛ anw ka jamana kɔnɔ kabini janvier kalo tile 17 san 2013 bi an bɛ waati min na san 10 o yɛrɛ kɔni sɔrɔla baara ninnu kɔni kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw kɔni yera la nka jamana ɲɛmaaw fo ka taa se ayiwa u bɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na n'o ye an ka EMIA ale maa ɲɛmaa u kɔni y'u ka nisɔndiya ka se ka o yɛrɛ kɔni yira i b'a ye kɛnɛ in yani a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni nun ka don u y'a kɛ tasibila ye fɔlɔ a bɛ fɔ min ma ko dépôt de gerbe ka ɲɛsin ayiwa finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni binna ni jadi kɛlɛ ale yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o ka bɔ a la min ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka o fɛnɛ k'o ta k'o di min bɛ tali kɛ ayiwa finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma a bɛ fɔ min ma ko défilé militaire ayiwa ni o ye finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka laadala baara ye o kɔni o kɛra bɛn ni min ye nanzaraw olu ka finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni ba an ka jamana kɔnɔna la nin hukumu kelen kɔnɔna la maa min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'ale ye commandant ye école militaire interarmée la n'o ye EMIA yɛrɛ kɔni maa ɲɛmaa ye ani jamana in a maa ɲɛmaa fo ka taa se kulukorokaw ayiwa baarakɛyɔrɔ minnu kɔni bɛ yen olu ɲɛmaaw ale ni INTM yɛrɛ n'o ye min ye nanzaraw olu ka kalan karamɔgɔ ninnu u ka tɔn belebele a maa ɲɛmaa yɛrɛ fɛnɛ o kun nɔra bilalen bɛ yen i b'a ye kɛrɛnkɛrɛnnen na bi an bɛ waati min na IETM a sɔrɔsi fɔlɔ an y'a fɔ u nana anw ka jamana kɔnɔ kabini san 2013 yɛrɛ kɔni na baara de kɔni tun ye jumɛn ye o de ye ka se ka anw ka finitigilakaw k'olu yɛrɛ kɔni k'u kolo don ayiwa min ye bilasiralikanw fɛnɛ ka se ka o d'u ma min b'a to banbaci kɛlɛ u bɛ se k'a kɛ k'a s'a dan na cogoya min na kabi don min na u nana kɛlɛcɛ 5000 ayiwa u kɔni u ye kalanbolo de kɔni do olu de ma gendarme b'a la min ye bere rouge o b'a la fo ka taa se gardi ale ni a ɲɔgɔnna si wɛrɛ kɔni ma nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kɛlɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni bɔra nanzara jamana ka kana a bɛɛ la u bɛ t'i jɔ fo kɛlɛcɛ 700 yɛrɛ ɲɔgɔnna si la ninnu bɔra jamana 25 n'o ye nanzara jamanaw olu yɛrɛ kɔni kan kana nka i b'a ye bi kabini avril kalo tile 11 san 2023 ayiwa ɲɔgɔn ye ba o kɔni o kɛra minisiri min ka baara bɛnnen bɛ min bɛ tali kɛ ayiwa nanzara jamanaw olu kɔni ka jamana ani jamanaw cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma n'u ka jɛkulu min ye union européenne ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joseph Borrell ni ale yɛrɛ kɔni ye maa ɲɛmaa ye a ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a ko olu ka kɛlɛcɛw ayiwa waati kɔni sera u ka don so ayiwa o min ni o yɛrɛ kɔni fɔra i b'a ye k'a fɔ mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma don gɛlɛya la nka an k'a dɔn k'a fɔ ni laseli a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la faransi olu ka finitigilaka minnu tun bɛ yan ni mali ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ kɔni wulukolon k'u gɛn k'u filenkolon gɛn ayiwa o min n'o kɛra i b'a ye o tɔ dimi o de b'a fɛ ka bɔ mali la o de kɔni kɛra sababu ye union européenne fɛnɛ ye a laɲini u ka finitigilaka minnu bɛ yan ko olu yɛrɛ kɔni ka taa i b'a ye bi an bɛ waati min na nin hakilina min yɛrɛ kɔni taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye a kɛra waati min na fɛnɛ mali a bɛ dingɛ min kɔnɔ n'o o ye min ye nkalonjugu o kɔni talen bɛ ka da anw ka jamana la ka bɛn ni mura a yɛrɛ ko kibaruyaw bɛɛ lajɛlen min n'o kɛra marisi kalo san 2022 ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko bi an bɛ waati min na olu yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ ko min ye olu ka kɛlɛcɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min bɛ tali kɛ IETM yɛrɛ kɔni na a kɛtɔ b'a la ko u mago tɛ o si kɛlɛcɛba yɛrɛ kɔni na min ye ka se ka kalanbolo ka se ka o di mali min ye finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma cogoya min na nka nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ colonel Isa Kaluga ale kɔni ye kuma ta k'i da don kuma la a kɔni a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la
a ye tilenni kɛ tilenni min kɔnɔna la kuma la ayiwa min ye nanzaraw olu ka finitigilaka hakilina min laɲini min yɛrɛ kɔni o kɛra sababu ye u kɔni u bɛ ka tagaliko ka se ka a kuma yɛrɛ kɔni k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nka min ye tanuni ye a y'o kɔni k'o fɛnɛ d'a kan u b'a ye k'a fɔ u ye kalanbolo min yɛrɛ kɔni di anw ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma a bɛɛ bɛ bila minɛ min kɔnɔna la o de ye anw ka se k'an ka malidenw ani u bolofɛnw ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen de kɔni ko o lakana cogoya min na a fana y'i da don a la min ye ni kalanbolo min yɛrɛ kɔni dira a kɛra tɔnɔ ye a kɛra nafa ye ayiwa ka ɲɛsin mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma jango anw yɛrɛ bɛ kuma min na o de ye mali kura ɲɛda kura o bɛ se ka sabati cogoya min na general Chanchago Jan Fernandez Jan Repizo ni ale yɛrɛ kɔni ye AITM a ma ɲɛma ayiwa o yɛrɛ kɔmanan don ayiwa ale ka fɔ la a ye a yira k'a fɔ mali finitigilakaw ni labɛn ko don olu kɔni ye u seko ani u damayira k'a bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to banbacu u bɛ se ka ayiwa kɛlɛkɛlɛ caman k'o k'u la yanni anw ka fɛn farima wɛrɛ de kɔni sɔrɔ bi yaasa ka se ka kuma ninnu k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun cɛ Santiago Jan Fernandez Jaz Repizo a kɔni ye foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ k'o ɲɛsin AITM ale yɛrɛ kɔni ma ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ baaraba minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra ayiwa fo k'a ɲɛsin mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma baara minnu kɛra a bɛɛ lajɛlen bɛ bila hukumu min ni minɛ minnu kɔnɔna la o de ye bɛn ani basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na anw ka jamana kɔnɔ fasiri sɛbɛnna min ye Abdurahmane Traoré a ye tɛgɛnɛ don ka bɔ ayiwa Nouvelle Horizon kɔnɔna la ɲɛda kura halisa adama an bɛ to Nouvelle Horizon ale hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko an bɛ taa bole muso min ni ale yɛrɛ kɔni donna ye a bɛ waati bɔ ni a bɛ fɔ a ma madame Vichère ni o ye Worokiya Dunbiya di Rose Pavron i b'a ye k'a fɔ a bɛ waati jan yɛrɛ kɔni bɔ Rose a bilalen bɛ n'o ye bɛrɛ yɛrɛ kɔni na i b'a ye bi ayiwa waati tɛmɛnlen na a fɔra ko Rose k'a kana ni miliyɔn 1 ye o miliyɔn 1 o min n'o o sɔrɔla o bɛ kɛ sababu ye Rose Pavron ale yɛrɛ kɔni a kaana bɛ bila ayiwa o ko min yɛrɛ kɔni kɛra i b'a fɔ laseliw yɛrɛ kɔni kɛra cogoya min na i b'a ye Rose yanni an ka don a bilacogo yɛrɛ kɔni na fasiri sɛbɛnba kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa Rose ko a ye vie chère n'o ye gɛlɛya min b'a an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a y'i da don olu min kɛ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ani a ye kumakan minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ka jamana cɛmancɛla fɛngɛw a se ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ Rose Dunbiya a kɔni bilala bɛrɛ la kabini marisi kalo tile 13 yɛrɛ kɔni tɛmɛlen i b'a ye min ye jɛkulu min n'a bɛ fɔ o ma ko CDM collectif pour la défense des militaires olu ye damakasi sɛbɛn ka se ka o don Rose kama o de kɛra sababu ye Rose a taara yɛrɛ sɔrɔ min ye boli bari ka d'a kan ja min yera a kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a tun bɛ direct de la i b'a ye Worokiya a kɔni y'i da don cɛmancɛla fanga maaw olu ye baara min kɛ ale kɔni ye a jaabi ka se ka o di ni a yɛrɛ kɔni ye ayiwa i b'a ye o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen de kɔni kɔ i b'a ye Rose a ye i da don jamana lakana o bɛ cogoya min na kɔni a y'a jira k'a fɔ jamana bɛ ka taa degun min yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kunkanko kibaruya u kungo yɛrɛ kɔni tɛ ayiwa o de b'a to jamana yɛrɛ kɔni bɛ ka bin ni dingɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye sugu ye a ka gɛlɛn da la dumuni a tɛ se ka san ayiwa ninnu i b'a ye k'a fɔ olu de kɛra kumakan yɛrɛ kɔni ye Rose fo ka taa fɔ ko transition maaw ko u dɛsɛra wa u yɛrɛ kɔni u dɛsɛra ko sigiyɔrɔma 100 hali fu ni kelen u m'o o jɔyɔrɔ kɔni sɔrɔ baaraw yɛrɛ kɔni kɛli la o min ni olu kumaw olu yɛrɛ kɔni mɛnna Rose Pavron yɛrɛ kɔni da fanga tigilamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kɔni taara ka taa Rose Pavron ka taa min ye PV yɛrɛ kɔni d'a kan wa min b'a to a bɛ bila bɛrɛ la cogoya min na o sababu la tuguni a ɲinina ko n'a nana ni nafolo ye ka bɛn ni mɛkalo tile 3 yɛrɛ san 2023 ni a bɛ t'i jɔ miliyɔn 1 yɛrɛ kɔni na Rose Pavron ko a na se ka kaana bila yanni a ka kiiri yɛrɛ kɔni don yɛrɛ kɔni cɛ n'o o kun bilalen bɛ ka min ye kalo kura o tile 14 ale yɛrɛ kɔni kɔnɔ miliyɔn 1 ayiwa i b'a ye k'a fɔ o kɔni o sarala kabini marisi kalo tile 29 nka halisa an bɛ yɔrɔ min na fo an k'a fɔ k'a d'a kan Rose Pavron i b'a ye k'a fɔ ko a kaana ma bila fɔlɔ dɛ ɲininkali o kɔni o taara ka mɛtiri Kasimu Tapo ale yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ayiwa ale kɔni ye a yira k'a fɔ a ka kuma ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko yanni u ni baara ninnu u yɛrɛ kɔni u k'a kɛ ayiwa olu kɔni ye ale kɔni ye kumakow fɛ nka min ye Rose ka nin ko kibaruya yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen waati min na wari dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka sara min b'a to a bɛ se ka bila ayiwa o waati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a yera k'a fɔ Worokiya plainte wɛrɛ kɔni ka k'a kan min b'a to a bilalen yɛrɛ kɔni bɛ se ka to n'o ye kasobon o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na nka halisa
gɛlɛya min na a yɛrɛ kɔni bɛ Kasimu Tapo ni ale de wurikiya duma yɛrɛ kɔni ka lafasaliba ye a kɔni ye laseli kɛ ale ko ale kɔni ye a fɔ u ka wari nin ye a taale bama ɲɛ wo o yɛrɛ kɔni na wa ko bi an bɛ waati min na mɛtiri Kasimu Tapo olu kɔni bɛna waati de kɔnɔ waati min n'a bɛ fɔ min ma ko interrogatoire ni olu kɔni kɛra waati min na kɔni olu bɛ sɔrɔ ka laɲini wɛrɛ kɛ laɲini min n'a bɛ fɔ a ma ko liberté ayiwa mise en liberté n'o ye wurikiya Dunbiya a kana bɛ se ka labila cogoya min na nka an bɛ taale cogoya min na kɔni ayiwa mɛtiri Kasimu Tapo ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko wurikiya Dunbiya ayiwa e ko u tɛna ale lamɛn kiiri tigilamɔgɔw yanni 14 juin yɛrɛ kɔni cɛ wa nka min ye Orozi yɛrɛ kɔni Dunbiya ye Tata Orozi nka bi k'a fɔ k'a nɔgɔ yɛrɛ kɔni bɔ a la minnu b'a la k'a bilala a ma bila dɛ maa o maa ni e de ko Tata Orozi kɔni bilala i ka da la k'a fɔ ko e da a ye falakɔnɔ bin a y'o tigɛ Tata Orozi Bole halisa a bɛ yen nɔ juma in a y'o seli yen nɔ Fatumata Boba Dunbiya u ka sɛbɛnna u tɛgɛnɛ don ka bɔ min ye Nouvelle Horizon ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'an bɔra Nouvelle Horizon na ayiwa teliya la an bɛ an tɛgɛ sama le point nana k'i damaga terrain ko kuma min yɛrɛ kɔni bɛ sen na ni o ye ayiwa Bamako Dakar e ko a kɛra jinɛ terrain ye wa walima jinɛw de bɛ voyager a kɔnɔ wa olu yɛrɛ kɔni ma se ka fankelen kunnafoniya kelen sɔrɔ a la kabini waati jan terrain ko kuma min yɛrɛ kɔni a bɛ sen na a bɛ daw bɛɛ la ayiwa malidenw yɛrɛ kɔni hakili la ka anw ka gɛlɛya n'an ka degun kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ terrain bolo siraw fɛ o kɔn an kɔni y'a bila an kunna ko anw ka gɛlɛya kɔni olu yɛrɛ kɔni a banna pewu nka hakilila jiginna i b'a ye terrain kɔni a ye min bɛ fɔ ma ko essai Bamako Kita ayiwa ni olu yɛrɛ kɔni baaraw fo ka taa se Kayi yɛrɛ kɔni ma o baaraw olu yɛrɛ kɔni o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni o dɔ kɛra o kɔni na sa bi an bɛ waati min na Bamakokaw fo ka taa se min ye Kayikow ma bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ makɔnɔli la Baramu Danbele Madina Sisako a kɔni ye a jira k'a fɔ ko sɔgɔmada in na n'i y'an ye gari yɛrɛ kɔni na nin nɔ yaasa o de ye ka se k'a jira min bɛ tali kɛ terrain min n'a kun jɔlen bɛ waati jan ayiwa yaasa ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka wuli cogoya min na ka taa Kayi ka sɔrɔ a bɛ se ka wuli cogoya min na ka taa Kayi an ko o fɔlɔ kɛ k'a lajɛ min b'a to a bɛ se ka bila malidenw ka bila la yaasa baara ninnu tɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ a ko kabini san 2018 la i b'a ye k'a fɔ min ye terrain boli sira kɔni baaraw u bɛɛ lajɛlen de kɔni don jɔlen don minisiri a ye nin fɔ ka d'a kan a ko terrain olu yɛrɛ kɔni tiɲɛnen don an ma taa maa si den kelen nɔfɛ jamana kɔ kan an yɛrɛ ka techniciens olu de y'u tɛgɛ don a la k'a bɛɛ lajɛlen kɔni dilan maaw nisɔndiya olu yɛrɛ kɔni yirala bari ka d'a kan baaraw olu yɛrɛ kɔni daminɛra baaraw dɔw u bɛ tali kɛ mun na o de ye yɔrɔ minnu ni ayiwa majɛ dɔ y'olu sɔrɔ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ko olu ladilan yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ni olu ma ɲi pepepewu k'olu falen ayiwa o bɛ t'i jɔ fo gari 19 na minnu ni olu kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛnen don ka se ka olu bɛɛ labɛn ayiwa min bɛ tali kɛ pont minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ terrain boli siraw fɛ ka se ka olu terrainw k'olu yɛrɛ kɔni bɛɛ dilan kokura tuguni o de ye Galuku Mayina togo to ayiwa minisiri ka ni laseli yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ a ko min bɛ tali kɛ locomotive 3 ko o fɛnɛ bɛ nalen an ka jamana kɔnɔ ni ala yɛrɛ kɔni sɔnn'a ma Madina Danbele a ko halisa ayiwa ko donna nataw la min ye pièce de rechange ye min ye terrain kunkolo min yɛrɛ kɔni b'an fɛ yan nɔ ayiwa locomotive min b'an fɛ yan nɔ ayiwa ko o pièce de rechange yɛrɛ bɛ nalen donna nataw yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ pièces ayiwa olu bɛ nalen a tɛ dɔɔni a tɛna waati jan yɛrɛ kɔni kɔnɔ tuguni an b'a fɔ ten ayiwa a ko jigiw maaw bɛ se ka u jigi sigi ka se ka u jigi yɛrɛ kɔni da terrain boli sira in ale yɛrɛ kɔni kan ni ala sɔnna a ma donna nataw la terrain kɔni a bɛna kulekan Bamako Kayi k'a bɔ fo ka taa se Bamako Senegal yɛrɛ kɔni ma hakililajiginw kɛra san 12 terrain mankan a kɔni a ko sumayara Bamakokaw olu yɛrɛ kɔni o ɲɛkɔrɔ nka bi an bɛ waati min na cakɛda caman n'o o ye olu yɛrɛ kɔni tun ye partenaires ye olu nana ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ɲɛ foyi ma sɔrɔ a la ayiwa nka halisa terrain yɛrɛ kɔni bɛ a nɔ la nka min ye an ka ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ kɔni kalikan de don ko fɔ olu ka terrain wuli maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa cogoya min na Bamako Dakar k'a kɛ ni terrain ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fasiri sɛbɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Paul Yapi Ngesa ale yɛrɛ kɔni fɛ an ye min bɔ le point ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la siga t'a la ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi teliya la an ka bi n'o ye an ka gafe kunnafoniw na ayiwa tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛ k'olu caya k'o jiri an b'a fɔ halisa an ka kalanso min bɛ an fɛ yan nɔ n'o ye lycée Buyaki ye olu kɔni n'a bɛ fɔ min ma ko journée culturelle o journée culturelle a baaraw olu daminɛra
nka ni ala sɔnna a ma ka bɛn ni min ye ayiwa arabadonya yɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɛ kalo tile 24 ayiwa o kɔni a ɲɛnajɛba ani a tolonbaw kalandenw ni kalankaramɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min ye lycée Buyaki yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a don an yɛrɛ fɛnɛ bɛ kɛ a tɛ kɛ basi ye min ni a n'a bɛ dɛsɛ o kama wele bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin nɔ ayiwa tolo ani nisɔndiya an bɛ se k'o kɛ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ